أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بل ما شرف لا تي في لا جباو أمبو فوق ولي نماندو أمبي بمكو بولي بانابي أنكرمو إسماعيل كولبالي نبلا جلنبا دوني فارماسي عليك مولودو كene konnana sango sani ni wati insera abe mawludu bala benka wele bla karamo ma fam bela jelen fe kene in kun wasalembe ni anga karamo chamai ga ansera kan wasadu mamuna anga je ko lula je nyonfe billahi samil alim na'am min sharri shaitan la'in rajim bismillahir rahmanir rahim والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم بدون ما جنت أنفه نبيتي نوم يبوني بدون اتفاق depuis sɔgɔma kuma bɛ sen na an bɛ yan ko fitiri bamakɔ karamɔgɔw bɛ ka na dɔ b'a ta dɔ b'a bila o kuma totigi tɛ to fo han n'a y'an bɛ dakuruɲɛ fila fɔ o sababu ye tele min n'o kamera jɔra an na o y'a ɲini an fɛ an ka dakuruɲɛ damadɔ fila fiɲɛ fɛ o bɛ se ka t'o bila teleso la cogoya min na an y'a fɔ a ye cogoya min na tele Fatumata Zahara bɛ yan a tigi n'o ye Sɔlɔba Hayidara ye samedi tɛmɛnen an ɲɔgɔn sɔrɔ Amudalayi a ko Kulubali n y'a kanu hali ni e yɛrɛ m'a laɲini n bɛ n ka tele bila ka na i ka mɔbilikɛyɔrɔ la a ka n'a filmer a ka di n ye i ka bɔ n ka teleso la o tuma baasi t'a la silamɛ bɛɛ lajɛlen ŋaniya ye kelen ye o tuma tele Zahara bɛ kɛnɛ kan o tɛmɛnen kɔfɛ an fa n'an karamɔgɔ Seydi Seri Usman Madani Hayidara a ka tele bɛ kɛnɛ kan Sirifula TV o kosɔn n'o y'a ɲini an fɛ ko an ka daɲɛ fila fɔ an bɛna kuma nka an bɛ kuma min kan o ye belebele ka kɛnɛ ye kɛnɛ ni tigi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam cɛ min n'a bɛ fɔ a ma lawulaka ni e kun tɛ minnu bɛ ka mawulidi ni kira titiri tungo ɲɔgɔn na olu ye dansɔrɔ kira ka bonya na dan tɛ fɛn min na maa t'o ni fɛn dan ma singa ɲɔgɔn ma fiyewu nka n bɛ min fɔ silamɛw ye hɛrɛ o hɛrɛ bɛ dugukolo kɔ kan bi a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan mawulidi don mawulidi ye silamɛya drapeau kɔrɔta ka silamɛdenw don silamɛya la k'a dɔn silamɛya bɛ maa kan ka ɲɛbɔ a fɛ ka don a la mawulidi don o kanu min bɛ anw na n'a kɛra ni kɔnɔnajɛya ye nin ye haya don kisi dadulu don aw m'a ye don dɔ la ala jɔn dɔ tun bɛ yen muso don a ye ala kira kanu sallallahu alaihi wa sallama a bɛ taa kira ka wajuli kɛyɔrɔ la ni wajuli sigira yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ taa yen nka ala ye cɛ min don ale harijɛgɛ la danfɛn wɛrɛ tɛ min ka go a ye ka tɛmɛ ala kira Muhamadu kan sallallahu alaihi wa sallam ni cɛ kɛra ala fɛ muso tɛ ala fɛ kuma dɔ la a bɛ ɲɛnabɔ nka ni muso kɛra ala fɛ cɛ tɛ ala fɛ muso bɛ ɲɛni dɛ i y'i kungo sɔrɔ i bɛ sɛgɛn dɛ cɛ ni y'a muso sigi a y'a fɔ a ye a ko n tɛ fɛ i ka taa wajulikɛyɔrɔ la sabula n tɛ kira fɛ ka d'a kan mun na a ye sinjiw tigɛ a ye furuw sa a ye balimaw bila ɲɔgɔn na o la ni maa bɛ silamɛya baara kana fɔ i bɛ tɔgɔ ɲini ne bɛ tɔgɔ ɲini a ɲini ala fɛ e b'a sɔrɔ mɛ depuis ala ye diɲɛ dan maa si ma tɔgɔ sɔrɔ dugukolo in kɔ ka danfɛn bɛɛ bolo o kuma muso nin tora a bɛ dogo ka taa kira ka wajulikɛyɔrɔ la a cɛ t'a kalama cɛ terikɛ dɔ bɛ yen don dɔ la ni muso bɛnna muso bɛna se kira ka wajulikɛyɔrɔ la ani terikɛ bɛnna muso y'a ɲɛ datugu nka a y'a dɔn muso farikolo n'a taamacogo la
ko ɲene terikɛ muso de ye a taara i jɔ ɲɛfɛ a ko karisa de tɛ ɲɛ wa muso ma kuma a ko i tɛ wa muso ma kuma a ko ne bɛ dɔn koyi e tɛ wa muso ko wa ne don a ko wa ni e don pour n ka hakililatigɛ sɔrɔ disa min ɲɛ na a bɔ yen k'i ɲɛda ye muso ye disa bɔ ɲɛ na a ko nin ye ka furuko ban ɲɛ n bɛ taa fɔ i cɛ ye a taara fɔ cɛ ye cɛ ɲɛ maa ye a bɛ buru de jeni boulangerie de b'a bolo a bɛna mun kɛ muso nana a ye muso ɲininka ko i kun taara min muso b'a dɔn fɛn fɔra a ye muso ko n kun taara kira ka wajulikɛyɔrɔ la sallallahu alaihi wasallam a ko n'ala sɔnna ma e tɛ wajuli lamɛn bilen a bɛɛ bɛ ban bi wa a bɛɛ bɛ dan ma muso y'i sigi cɛ ye lɔgɔ don a ka furu kɔnɔ furu ɲagana kumana min na k'a kɛ takisɛ bilen a ko muso ma a ko nafili muso na yan est-ce que e dara cɛ min ka wajulikɛyɔrɔ la i dan b'a la ko ala ka kira don wa muso ko n dan b'a la a ko ala bɛ se ko bɛɛ la ala de b'a ɲɛ ala de b'a tiɲɛ dan b'o la wa muso ko n dan b'a la a ko e dan b'a la diɲɛ ni lahara o tigi de a ka ala ye wa a ko n dan bɛ nin bɛɛ lajɛlen na a ko o tuma ne dan b'o la furu mɛnɛni filɛ nin ye tasuma kisɛ la e ka don a kɔnɔ ta ala kelen manje ni kira muhammadu kanu kosɔn sallallahu alaihi wasallam min m'anw sɛgɛ anw sen kelen b'a la kelen t'a la min b'anw sɛgɛ min b'anw da la ani min b'anw dusukun na o tɛ kelen ye jangata dara cɛw kan cɛba in nɔfɛ ko k'o nin bɔ o ma kuma fila fɔ ka jangata da muso tarafetigi kan alakira muhamadu nɔfɛ sallallahu alaihi wasallam fo ka taa nin kɛnɛ kariba a ko n tɛ fila fɔ m'anw ta bi n'a gana dɔrɔn ko a ma se nin ma nin kɛra da n fɔra ma ne bɔra e yɛrɛ kuma don yɛrɛ ala ko mankankaw ma n'a jara a ye bɔ a la n bɛ maa d'a ma min ka fisa n'aw ye mankankaw bɔra ala ye madinakaw di kira ma sallallahu alaihi wasallam cɛw sɔrɔla madinakaw la mun ye ansaru lajɛ muso fila de bɛ n bolo n muso fila a ye na yan a b'a jɔ muhajirina cɛ ɲɛfɛ n ye ne muso fila ye madinaka de bɛ n filɛ a lajɛ min ka di e ye o ta e ka cɛjuguba ni nin ne ma Allahu akbar Allahu akbar a bɛ fɔ ne ma ko kelenya ɲɔgɔn kanu maa fɔlɔfɔlɔ min joli bɔnna diinɛ nin ye muso don maa fɔlɔfɔlɔ min ka nafolo kɛra ka diinɛ nin dɛmɛ muso don maa fɔlɔfɔlɔ min y'a ninkun di diinɛ nin ma muso don maa fɔlɔfɔlɔ min y'a ninkun n'a ka nafolo don mama kadija ye maa fɔlɔfɔlɔ min y'a a joli suru k'a kɛ ka silamɛya fɛlenkisɛ ka a ɲigi dugu jukɔrɔ k'a fɛlen muso don du ko sumaya du ko umaya abu jahali n'a b'i lahabi o ye muso nin minɛ k'a gosi diɲɛ na k'a gosi jurukisɛ la k'a ka bɔ kira nɔfɛ a ko ala min bɛ n da o ye fitinin ye ka tɛmɛ min bɛ dusukun na kan ne yɛrɛ de ni y'a kanu n tɛ se ka fɛn wɛrɛ fɔ o ko ma foyi y'a la fɔlɔ o y'a da tile kɔrɔ ka kabakuru da a disi la makan tile ka bon k'a fari bɛɛ funaki a ko ayi muso t'a fɛtigi don o ma ɲa abu jahali ninnu o ye tasuma mɛnɛ o bɛ takisɛ ta k'a da muso nin fari la k'a tereke k'a jeni k'a sisi a ma fila fɔ o ma ɲɛ o ye nɛgɛ bereke ɲini a jamajan k'a suru tasuma kɔnɔ k'a fifa k'a bilen komi tasuma kisɛ ka muso nin da a kɔnɔ kan fini t'a la o bɛ nɛgɛ da kan k'a jeni ka n'a bɔ a sen filancɛ fɛ nɛgɛ kalama ne bɛ nɛgɛ da ko bɛ k'a ɲininka a nana se degera abu jahali ko muso n b'a ɲini fɛ sumaya a fɔ ne ɲɛ ɲinɛ ko e tɛ muhamadu fɛ ne bɔra n kɔrɔ i ka taa kanu muso ko i nafigiya ye fa t'a fɔ a ko i nafigiya a ko n t'o fɔ abu jahali dimina a ye nɛgɛ wɛrɛ bɔ a nana o da kan a y'a jedi a sisi bɛ ka bɔ kumana min na a ko n b'a ɲini fɛ ne ye faama de ye n jamuni don n yaadalen don jama bɛ n bolo nafolo bɛ n bolo cɛ ma deli ka n sɔsɔ hali faama ma deli ka n sɔsɔ kuma tɛ muso ta fɛtigi ma hinɛ n na i k'a fɔ dɔrɔn ko n tɛ muhamadu fɛ n b'i bila i bɛ taa ne bɔra i bɛ k'a fɛ ko ka lahara n t'i minɛ bilen muso ko ayi a ko n t'a fɔ est ce que an ninnu bɛ taa lahara kelen na wa est ce que ninnu bɛ kira min nɔfɛ an b'o de nɔfɛ wa o bɛ siran jahanama min an bɛ siran o kelen de ɲɛ est ce que ni ala ma min to ninnu ye lahara ko ala t'o tɔn ye est ce que an dan b'o la
agwana jama jole o be ka muso na Abu Jahal lage ɲɔgɔnna a be k'a jangata barika nana bonye muso ma sɔn Abu Jahal nana ni ɲamɛ fale fila jetɔrɔ fila ka juru siri ɲamɛ kelen sen na ka n'a siri muso kinibolo sen na ka juru siri kelen tɔ la k'a siri muso numanbolo sen na k'a fɔ ɲama ma kelen k'e ɲɛsin kɔrɔ fɛ kelen k'e ɲɛsin tilebi fɛ o ka muso nin sama k'a bɔrɔtɔ k'a fara k'a bɔ ɲɔgɔn na o ye muso sen sama a sen bɛna commencer tuma min na k'a bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na Abu Jahal b'a fɔ ɲɔgɔn ma n'o ye paraɲɛ kelen k'a y'a jɔ a bɛ muso ɲininka la ilaha illallah muhammadu rasulullah allahu akbar Allahu akbar a b'a ɲininka ko cogo di a b'a fɔ wallahi Abu Jahal depuis gosili daminɛ ka tasumana jɛli daminɛ ne ka limuɲa tun ye 100 ye a bɛ ɲin ka se 1000 ma de a bɛ ka yɛlɛ de n'o tɛ fɛn tɛ ka bɔ a la Allahu akbar Abu Jahal a bɛ dimi kafiri don a b'a fɔ ɲamɛtiw ma a ye taa olu ma ɲamɛ dajuru sama ka na muso sama k'a woloki k'a kun turu duguma k'a sen fila yɛrɛkɛ sanfɛ Abu Jahal bɛ k'a sama a commencera ka bɔrɔtɔ ka bɔ ɲɔgɔn na ka taa se hakɛ la Abu Jahal yɛrɛ y'a dɔn nin tɛ balo bilen muso yɛrɛ y'a dɔn ale yɛrɛ tɛ se ka balo bilen Abu Jahal nana jɔ a ma ko kuma a ko min bɛ ma ne pressé n'o la o y'a sɔrɔ nɛgɛ kalaman dɔ b'a bolo tasuma na a y'o sama ka bɔ ka na muso nin lajɛ ka nɛgɛ kalaman turu a sen filancɛ la k'a jigin a nɔgɔ kumaba nɔgɔmɛsɛn fɛ k'a bɔ a kan filɛ fɛ k'a gɔnɔ sɔgɔ ka taa turu duguma ka sɔrɔ k'e jɔ k'i ɲɛ woloki a seko banna o maa fɔlɔfɔlɔ min fagara silamɛya la muso ninnu ni ne ye silamɛya seyidusu fɔlɔ ye muso don o tuma ni muso nin fan taara kira ka wajulikɛyɔrɔ la a cɛ ko a ma ko don furu kɔnɔ muso jɔlen a ko ni dame kira la dɔ kɛ muso donna a donna k'i jɔ tasuma cɛ la cɛ hakili la ko a bɛna boli ka bɔ cɛ ye porte digi a da la ka porte sɔgɔ muso bɛ tasuma na a tɛmɛna ka taa kira fɛ yen a ko e m'a fɔ ko e de ye Muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam ko e de ye ciraden ye a ko ne don a ko e m'a fɔ e ka Ala bɛ se ko bɛɛ la ko ɔhɔ e m'a fɔ e ka Ala de ye ji den o de ye tasuma da ko ɔhɔ saya ni balo t'o de bolo ko ɔhɔ ni Ala sɔnna ma a bɛ dan na magan jamana na muso wɛrɛ tɛ tugu e kɔ bilen a bɛ dan ne muso ta ma a kira ko a kɛra cogo di a ko sura ne muso taara e ka wajulikɛyɔrɔ la ka sɔrɔ n ma jɛn n'a ye a nalen n y'a ɲininka a ko a dan b'i la n ko n'a dan b'i la n ye n ka furu ɲara tasuma na n ko a ka don a naloman dora n y'a datugu a da la tasuma na jɛn nin da kan a tɛ min ɲɔgɔn da buru kan a na jɛn nin da kan hali ne ye saga don furu kɔnɔ min ɲɔgɔn tɛ bɔ a la patron y'a kun kɔrɔta zamzam y'o ko don cɛ min ni cɛ tɛ kelen ye cɛ min ni jahanamɛden y'a tɔgɔ fɔ k'a to jahanama kɔnɔ jahanama t'a jɛni bilen Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam n'Ala bɛ fɛ jahanama ka maa ma jɛni e hakili tɛ jigin kira tɔgɔ la ni jahanamɛden ko wa Muhammadahu jɛni min bɛ tasuma na Ala b'a bɔ a la kira ni maa tɛ kelen ye o de la mawulidikɛlaw de kisi nɔ diɲɛ na olu de kisi nɔ lahara sabula kira kanu bɛ olu de la olu de bɛ Ala ka diinɛ drapeau kɔrɔta dalailtigu ko Allahumma salli ala man kana yara min kalfihi kama yara min amamihi hal no digire be yele de no ta ahmada beti ne kira sigi tabal ne sisa siga so ka munun biya abe ka du konna lage siga ka konna ko kuma fiye ala ka dimanu ne kuma na ko fa ta ko mun ki lage e mi abado mi ma abado farkolotigi don nka ni danfɛn tɛ kelen ye dɛ kira ye kun kɔrɔtɔ yɔrɔ bɛɛ a ɲɛ bɛ furu na a da yɛlɛlen don muso b'a kɔnɔ tasuma bɛ ka mɛnɛ k'a bɛ bɔ a kamankun fɛ a bɛ bɔ a kɔfɛ tasuma ɲagalen don Allahu akbar tasuma ɲagalen don mais muso sigi bɛ tasuma ci la a bɛ ka yɛlɛ a bɛ ka muɲɛ kira ɲɛ b'a la kira ko kafirikɛ ma est-ce que e ye furu datugu muso da la min kɛ e taara da yɛlɛ k'a lajɛ wa a ko sisan b'a sɔrɔ a kɛra charbon ye a kira ko taa da yɛlɛ fɔlɔ a cɛ taara ka taa furu da yɛlɛ a ye furu da yɛlɛ muso muɲɛna k'a kunbɛn hali ne taara muso kɔnɔnajugu ye miiri la a tɛ se k'o yɛlɛ ɲɔgɔn kɛ ka cɛ kunbɛn a fari fonnen a bɛ ka cɛ lajɛ cɛ ko ma ko subahanallahi ko a kɛra cogo di ko e ka Ala bɛ se nin na wa a yɛlɛla muso ɲuman bɛ yɛlɛ ka cɛ kunbɛn de
wallahi muso bɛ fɛn fɛn kɛ cɛ ye a bɛɛ ye kalo ɲɛda ɲuman ni cɛ nana ka bɔ baarayɔrɔ la a kun bɛ ni ɲɛda ɲuman ye kira ye aradinadenw taamasiyɛn fɔ 15 ka jahanamadenw taamasiyɛn fɔ 15 aradinaden taamasiyɛn fɔlɔfɔlɔ ye ɲɛda ɲuman ye furumuso ɲuman taamasiyɛn fɔlɔfɔlɔ ye ka ɲɛda ɲuman kɛ k'i cɛ lajɛ ka nisɔndiya k'a kunbɛn n'o y'i kɛ ka ban a tɔ bɛɛ tiɲɛna sabula o de ka gɛlɛn a ka k'i la i k'a ku a ka f'i ma i k'a ku ka tila ka nisɔndiya kan o de ka gɛlɛn cɛ ko muso ma ko bɔ muso ko n tɛ bɔ a ko bɔ a ko n tɛ bɔ a ko mun ne tɛ bɔ a ko sabula fiɲɛ duman min bɛ yan damu min bɛ yan depuis ala ye n diɲɛ diɲɛ na n ma deli k'a fiɲɛ duman ɲɔgɔn sama n'ale yɛrɛ ko a bɛ gari furuda la tasuma bɛ kɛ komi a k'a funaki mais muso jɔlen don tasuma cɛla tasuma ma se ka jeni mun y'a kɛ ala kira kanu mun y'a kɛ kira kanu min b'a la nafigiya t'a la mais anw bɛ cogo di ni dumuni yɔrɔ daminɛna ka ban mɔgɔ fiyɛ ni sogokuru kelen maa min jɛ i b'a fɔ ko nakun tɛ ala kira ko ye bilen kabako don dɛ n'an ye ala kira kanu fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ walasa n badenw an bɛ cɛ min nɔfɛ ɲɔgɔn ye bali don anw de kan k'a labato anw de kan k'a kanu mawulidikɛlaw de ye ala kira mandenw ye sallallahu alaihi wasallam ala ko ka ale ka shairu bonya dinɛ taamasiyɛnw bonya e bɛna taa dinɛ taamasiyɛn jumɛn bonya min bɛ ala kira bɔ sallallahu alaihi wasallam an bɛ safan marwa boli n ka muso dɔ ka taamasiyɛn don an bɛ saga kana tigɛ seliba fɛ denmisɛn fitinin dɔ de ka taamasiyɛn don mais mun y'o bonya di muso nin ma mun y'o bonya di denmisɛnnin ma muhamadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam an fadama ye ala sɔsɔ aradinɛ kɔnɔ ala y'a bɔ ani mama hawa a ye san 300 de kɛ dugukolo kɔ kan a bɛ ka yaala n'a taara yɔrɔ yɔrɔ n'a kumana ala tɛ kuma fɛ a sera mankan kumana min na a ko ala e tɛ yafa ma ni muhamadu bonya ye sallallahu alaihi wasallam ala ko y'o dɔn cogo di cɛ ne ni musokɔrɔba ka kɛlɛ tuguni ala jɛnna a tɛ ka ban a tɛ ka ban a mɔden tɛ i k'a dɔn i kɔnkɔn na i ka bisikirini dɔ san ka d'a ma n'o yɛlɛla dɔrɔn musokɔrɔba bɛ kɛlɛ ban i m'a faamuya ne n'ala cɛ gɛlɛyara dɔrɔn taa muhamadu fɛ yen ne ye tɛgɛ dɔ ma dɔrɔn ala b'a fɔ ko ayi ne yɛrɛ ma ko t'e tɛgɛ la bilen a to ta nka ne panna ahamada kan ko bɛ tigɛ di ala ma ala b'a fɔ ye ko waliɲumandɔnbali tɛ don aradinɛ kɔnɔ ko waati selen don an tɛ nin bila yan ala ka hɛrɛ k'an ye ala ka jigiw ma fa télé shirifula mɔgɔ ala k'o sara fatumata zahara tv yarabi ala k'o sara ala ka hɛrɛ k'an ye an bɛ dugawu k'an balimakɛ ye shola ba ye hɛdra a y'an kanu k'a ɲini a bɛ télé bila ka na baara nin kɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'a sara a y'a bɔ a dinɛ n'a ŋaniya de la o ye ŋaniya ɲumanya dɔ ye yarabi ala k'an sara ala ka hɛrɛ k'an ye shirifula mɔgɔw an b'o fo hakili la shirikɛ yɛrɛ kan ka na kɛnɛ nin kan wulada in na n'ala y'a nɔgɔya an kumana an sera fɛ yen an kumana ni mun taara olu yɔrɔ bɛ kɛnɛ kan yan n'ala ka diɲɛ a kan ka na mais mɔgɔ min don komi maa ba don a ka kow ka ca n'an m'a ye o bɛ se ka kɛ ko wɛrɛ n'o tɛ an kɔni bɛnn'a kan n'ala sɔnna a bɛ ye wulada in na inshallah o tuma an bɛ dugawu kɛ ala k'aw dɛmɛ ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye ala ka jigiw ma fa an ka mawulidi yarabi ala kana kɛ nafigiya kanu ye ala k'a kɛ ala kama kanu ye الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله أم بالله تنو كبركة أني سوديالي نكنا إنكايا أون تابنا كفولي أم بركة نيوان أنا أنكرمه نوي الشيخ إسماعيل كلوبالي على كشجاني كنا ني لبانغوني ما على كوداناما الشيخ إسماعيل كلوبالي أبورا كافوسيسان نني علي ebi hakili to yana hakili bɛ bɔ fan wɛrɛ la i k'i hakili to yana ne ni ale Bamakɔ an ka musokɔrɔbaw u ye bonya ta ka da an maa fila kan k'an ka mawuludu u dɛmɛ mawuludu baara la Sheikh Ismail Kulubali n'an bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ n'an taara ni ne y'a fɔ an karamɔgɔ kuma b'i bolo a tɛ sɔn abada a b'a fɔ Jalo kuma b'e bolo ne bɛ to i kɔ
o ye majigin de ye o ye yɛrɛdɔn de ye o ye dɔnnitigiya de ye ka d'a kan dɔnni bɛ maa min na o bɛ siran kuma ɲɛ maa min ni dɔnni b'a tigi bolo a bɛ siran kuma ɲɛ mais maa min ni dɔnni t'a tigi la o tigi bɛ sama kuma nɔfɛ ka d'a kan kuma man ɲi an ti ɲɛ a fɔli kɔ mais a man ɲi o kuma la n'an nana ale ka mawuludu kɛnɛ kan an bɛ foli ni barikada k'a ye ka foli kɛ an ka musokɔrɔba ye n'o ye an ka tɔn ɲɛmɔgɔ ye ka foli k'a ye ka foli k'a a denw ye ka foli k'a tɔnden bɛɛ lajɛlen ye a cɛ n'a muso n'a denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba dawal islamiya an n'u ye silamɛya baara caman kɛ depuis bi tɛ an bɛ conférences minnu kɛ dawa islamiya maaw b'a kɛnɛ kan a cɛ n'a muso su fara tile kan o kuma la n'an nan'o kɛnɛ kan sa an nana an karamɔgɔw sɔrɔ yen an karamɔgɔ n'o ye ne yɛrɛ tɔgɔma ye n'o ye baba njayi ye n'ale de bɔra kuma la sisan baba bɛ ka wajuli min kɛ nin wajuli de man di anw ye bi wajuli min ka di bamakɔkaw ye o de ye an ka na bɛɛ don alijinɛ kɔnɔ silamɛw n'an ye ɲɔgɔn nɛgɛ ka ɲɔgɔn don alijinɛ kɔnɔ n'an taara lahara ka sɔrɔ ko t'o cogo la maa caman jigi bɛ tigɛ dɛ donc f'an ka to ka tiɲɛ jalan in tiɲɛ jalan wajulikɛla n'o bɛ wajuli yɛrɛ la i b'a ye maaw yɛrɛ bɛ baro kɛ sinon ni maa min bɛ alakira fɛ sallallahu alaihi wasallam an karamɔgɔ dɔ ko a ko Bamakɔ musokɔrɔbaw n'a ma kɔlɔsi a ko sumukɛyɔrɔ laban o bɛ fisaya a ka mawuludukɛyɔrɔ ye ne ko n ko ala m'an kisira karamɔgɔ bɛ kɛ cogo di a ko ka d'a ka sumukɛyɔrɔ la ni dɔ fasa bɛ da ni maa min kumana a b'a fɔ he a y'a da de n ka n fasa mɛn mais ni alakira fasa bɛ ka da o waati an ka baro tɛ wuli fo o waati o kuma la ne hakili la n'an bɛ alakira fɛ anw ka alakira fɛ o kan ka ye an ka baaraw la ka d'a kan dɔgɔkun tɛmɛnen ni donna Bamakɔ kɔnɔ samedi tɛmɛnen bi kunɲɔgɔn samedi min tɛmɛna ni bi y'a dɔgɔkun ye bi ɲɔgɔnna min tɛmɛna dɔgɔkun tɛmɛnen ni donna Bamakɔ kɔnɔ i b'i yɛrɛ ɲininka yali anw ka jamana in silamɛ jamana don wa walima kerecɛn jamana don maa min ma surafana kɛ sɛ ye o k'i bolo kɔrɔta i b'a sɔrɔ hali alimami yɛrɛ fɛ yen surafana kɛra sɛ ye ka surafana kɛ sɛ ye o tɛ baasi ye o ayi mais Isa ka ko la n'i cɛsirila alakira ka ko n'o nana i kan ka cɛsiri ka bonya ka tɛmɛ o kan n'i bɛ alakira fɛ dɛ mais Isa ka ko la Isa ka bangeli su e ye sɛ dun Bamakɔ bɛɛ ye sɛ dun sɛ da gɛlɛyara alakira ka bangeli su an ye to dun sini alikiyama jɔ don ni nabilayi Isa bɔra ni alakira bɔra n'an girinna alakira nɔfɛ alakira b'a fɔ ne ka ko la a ye to de dun o su fɛ dɛ mais Isa ka ko la a ye sɛ dun o kuma la a ye taa Isa kɔ Isa bɛ se k'an bɔ bolo la wa ala ye kira min ci kira 313 ala ye tɛmɛ ta k'a tɛntɛn o kira 313 la a ye kira 25 de fisaya n'o bɛɛ ye a y'olu de tɔgɔ fɔ kuranɛ kɔnɔ a k'i ma minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayk kira dɔw bɛ yen y'olu tɔgɔ fɔ e Muhamadu ye kira yɛrɛ dɔw bɛ yen m'olu ka kisa kala i ye m'olu ka baro kala i ye min tɔgɔ fɔra kuranɛ kɔnɔ o ye 25 ye ala ma da o ma o 25 ye a ye tɛmɛ ta tugu k'a tɛntɛn a tun bɛ ka tɛntɛn warawara la ne ni baba njayi anw ye tobili kɛ anw b'a dɔn warawara ni mugu tɛmɛ ye min ye a ye an ye tobili kɛ an karamɔgɔ ye o de la ni baba njayi ye maaw fara ɲɔgɔn kan Mɛnɛkura maaw bɛ kabakoya ne ko baba ye duwawu min ɲini a fa n'a ba fɛ a n'a ye duwawu min ɲini a karamɔgɔ fɛ wallahi o barika a ma daminɛ fɔlɔ ayi a ma daminɛ fɔlɔ wallahi a ma daminɛ anw ye lɔgɔ ɲini an karamɔgɔw ye an ye fini ko an karamɔgɔw ye an ye ji ta an karamɔgɔw ye Bamakɔ yan anw bɛɛ wolola Bamakɔ yan de mais an ye ji ta an karamɔgɔw ye ka tobili kɛ an karamɔgɔ ye ne ni baba njayi ala ye kiraw tɔgɔ tɛntɛn
ka mugan duru in fana tende ka duru taula ka fo duru ma ko ulul azmi min ar-rusul ka kila ka mugu tɛmɛ ta k'a tɛntɛn ka maa kelen bɔ o bɛɛ la min ka fisa o kira bɛɛ ye o de tɔgɔ muhamadu rasulullah sallallahu alaihi wasallama ne nan'o ka kɛnɛ kan fo n'a fɔra e ɲɛna k'i k'i da de n'a ka di i ka n'i da de yɛrɛ ne t'a fɔ maa si ye wajulɔ la i da de n'i bɛ ala kira fɛ tiɲɛ yɛrɛ la n'i nana walahi tɛ kuma ayi Nabila Isa ka kɔnɛ tɛmɛna sisan maa minnu b'a fɛ 31 na maa caman y'i kun digi dɛ maa caman taara salon na dɛ ayiwa ala kira ka don aw kun digira wa ala kira ka don dɔgɔkun tɛmɛnen maa dɔw ye vesti san 30,000 k'a don u kan na ala kira ka don e ye mun san bi donc o tuma la e bɛ jɔn fɛ i ka kira ye jɔn ye ala kira wa yali i ka kira y'a ye i da de la wa la o kuma la ala ye kira min tɛntɛn alikiyama jɔ don n'o nana ale kelen de bɛ se ka kuma kira bɛɛ lajɛlen ni se kɛr'u ma nabilayi isa maaw bɛ s'a ma isa e ye ala teri ye isa e ye alahu taala ka ni fiyɛlen ye e ye an ba mariyama den ye isa an kɔnɔ gana anw bɛ fɛ isa i k'an bɔ bolo la i ka kuma ala fɛ isa bɛ mun fɔ a b'a fɔ inna rabbi ghadiba al-yawma ghadbatan lam yaghdab qablahu misla wa lan yaghdaba ba'dahu misla ala dimina bi ka se hakɛ min na a ma deli ka dimi abada ka bita in bɔ wa bi tɛmɛnen ko ala tɛ dimi n'a fɔ bita izhabu ila ghayri ay ta maa wɛrɛ fɛ ne tɛ se maaw bɛ taa an fa adama fɛ maaw bɛ taa musa fɛ maaw bɛ taa zakariya fɛ maaw bɛ taa dawud fɛ maaw bɛ taa suleiman fɛ maaw bɛ taa an fa adama fɛ abul bashar e de y'an bɛɛ wolo i denw kɔnɔ gana a bɛ kɛ cogo di an fa adama b'a fɔ ala ye ne don alijinɛ kɔnɔ ne ka jurumu sababu de ye maaw bɔ alijinɛ kɔnɔ ne tɛ se ka kuma bi jɔn bɛ se ka kuma maaw hakili bɛ jigin jɔn na kira bɛɛ dɛsɛlen maaw b'u ɲɛsin jɔn ma o ye muhamadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni sera sikɛra ala kira ma ni maaw y'u dan tigɛ ala kira ye ala kira bɛ mun fɔ a b'a fɔ ana laha wallahi ne y'a tigi ye suranadoni wallahi ne y'a tigi ye ne de bɛ se k'a kɛ ne de bɛ se ka ala deli yan muhamadu bɛ sujudu bi ala ye ala b'a fɔ muhamadu ya muhamad irfa rasak sal tuta washfa tushaffa muhamad bi tɛ bato kɛ don ye bato banna ka ban o de la alikiyama jɔ don ala b'a fɔ adamadenw ye a b'a fɔ ko ayiwa munafigiw ne ala bɛna ko nɔgɔya sisan maaw ma sera k'i ten turu ala ye siɲɛ kelen ka sujudu bin ne ala yafar'o bɛɛ lajɛlen ma n'i sera k'i ten turu ala ye siɲɛ kelen n yafara i ma a b'a fɔ mɛlɛkɛw ye wa a ye pɔnti don adamaden bɛɛ kɔ la i bɛ biri i kɔ la ni i bɛ biri ni kɔfasa min ye a ye pɔnti don o la mɛlɛkɛw yaasa maa si kana se ka biri ni adamaden min ko k'a bɛ biri ka sɔrɔ e kun tɛ seli kɔrɔlen o bɛ bɔ ka firi a ten kan a bɛ fɔ k'a ma fɔ nin cogo la maaw bɛ wele a ko yawma yud'awna ila sujudi fala yastati'un don min ala bɛ maaw wele k'a ye ten biri ala ye ni maa min sera ka sujudu bi i bɛ don alijinɛ kɔnɔ maaw tɛ se ka d'a ka diɲɛ na i m'a kɛ yan donc n'an bɛ fɛ alikiyama jɔ don an ka kisi an kana ala kira ni maa jɛ ka d'a kan sini alikiyama jɔ don isaw bɛ dɛsɛ musaw bɛ dɛsɛ bɛɛ bɛ dɛsɛ jɔn bɛ se o ye muhamadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam o kuma la ni muhamadu ka ko nana an k'o k'an sɛbɛ ye mɛ kɛlɛ tɛ muhamadu ni isa cɛ o ayi nabilayi isa tɔgɔ fɔlen don kuranɛ kɔnɔ siɲɛ 25 nabilayi isa kuranɛ kɔnɔ a tɔgɔ fɔlen don siɲɛ 25 nka ala kira tɔgɔ jɛ fɔlen don kuranɛ kɔnɔ siɲɛ 4 dɔrɔn de ala kira tɔgɔ jɛ kuranɛ bɛɛ kɔnɔ siɲɛ 4 donc o b'a yira kɛlɛ tɛ nabilayi musa isa ani ala kira cɛ la nabilayi musa yɛrɛ nakun de ye ka na ala kira nali kofɔ kuranɛ b'o de fɔ a ye suratu safi kɔnɔ ya ayyuhan nasu wa musaddiqan برسول يأتي يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد صلى الله عليه وسلم نبي الله إيسا نكون دي كنا فو مويه كو على كربنا صلى الله عليه وسلم donc an kana kɛ i n'a fɔ wahabiyaw ta ɲɔgɔn parce que wahabiyaw de b'a fɔ ko ni maa o maa nisɔndiyara 31 sufɛ k'i bɛ taa jahanama kɔnɔ an ko o fana dama tɛmɛna dɛ
ayi ka nisɔndiya ja walima ka sɛ dun n'i ye sɛ dun n'o bɛ taa jahanama kɔnɔ an caman nata koyi parce que ne yɛrɛ ye sɛ dun o tuma la a y'a da fɛrɛ ka nisɔndiya ko san yɛlɛmana o ye baasi ye wa mun ka jugu ka taa Ala kuta a don sufɛ a don sufɛ ka taa jɛnɛya kɛ a don sufɛ ka taa dulɔ min a don sufɛ ka taa dɔrɔgu ta a don sufɛ ka taa ka i denmuso ni a kamalenw bila u ka bɔ ka taa Ala kuta o kɔni na i ma Ala sara dɛ mɛ n ka nisɔndiya an ka so k'a fɔ n denw ye maa tɛ bɔ kɛnɛma a y'aw sigi yan an ka sɛ dun a k'a da ka sunɔgɔ ka d'a ka san de yɛlɛmana san de yɛlɛmana fana o san de ma yɛlɛma wa donc an tɛ kɛ wahabiya ko n'i y'o kɛ k'i fana bɛ kɛ kerecɛn ye an ko ayi dɛ n'anw bɛ seli anw b'a fɔ kul huwa Allahu ahad walima aw t'o fɔ de an b'a fɔ cogo di kul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad sɛ dun ni gansan b'a to ne bɛ kɛ kerecɛn ye ayi ko nin y'u ka bato de ye ko ni maa o maa y'a k'u nɔfɛ an b'a fɔ a y'aw kɔlɔsi dɛ Alakira taamalen ko ninnu ko Isa ye Ala den ye ko donc n'u ye bato min ko Noël ni 31 y'u ka bato don de ye ko ni maa min y'a k'u nɔfɛ k'i fana bɛ don jahanama kɔnɔ an b'a fɔ a y'aw kɔlɔsi dɛ adamaden bɛ kuma min fɔ i kɔlɔsi a la maa dɔw tɛmɛna yanni kerecɛnw ka na olu tɔgɔ ko yahudiyaw an b'a fɔ u ma ko jifu Alakira bɔlen Maka ka taa Madina a taara jifuw sɔrɔ yen jifuw tun bɛ mun kɛ Asura don jifuw bɛ sun Alakira y'u ye sun na a ye mun fɔ Alakira ye mun fɔ a ko nahnu ahaqqu bi Musa minkum a ko aw bɛ sun anw silamɛw fana bɛna sun donc chrétien jifu de tun bɛ sun a don Asura don tun ye jifu de ka don ye donc Nabilayi Musa ka don de kun don ko Ala ye Musa kisi Asura don yahudiyaw bɛ don in bonya o de kama ni diinɛ wɛrɛ bɛ maaw bonya don min kama n'i y'o sun n'i y'o don bonya i fana bɛ ko u ka mɔgɔ ye i fana bɛ don jahanama kɔnɔ Alakira tun b'a fɔ k'an kana sun mais Alakira y'a don sun ka tila k'a fɔ sahabaw ye k'u k'a don sun donc o tuma la n ko yahudiyaw fana ko Uzayiri ye Ala den ye walima de kerecɛnw ko Isa ye Ala den ye cogoya min na yahudiyaw fana ko Uzayiri ye Ala den ye donc o tuma la an ka ko faamuya maa man k'i bolo don maaw ka ko la ka tɛmɛ i yɛrɛ ta kan n'i ye sɛ dun Nabilayi Isa ka ko la ni Alakira ka ko nana i k'an ka misi dun o la o tuma la an kun ye dakuruɲɛ 2 min sɔrɔ k'o fɔ mawuludu ko la an y'a fɔ an ta tɛ bi ta tɛ wajuli jan ye a ta ye barikada don ka na an karamɔgɔ an'an baarakɛɲɔgɔn Sheikh Ismail Kulubali kana foli k'a ye a ka mawuludu kɛnɛ kan ka na barikada hakili la an karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara ale a fɔra ka ban ale bɛ sira la a bɛ nalen pharmacie y'o de fɔ adamaden n'i y'i bolo don maaw ka ko la n'i yɛrɛ ta sera maaw b'u bolo don a la silamɛ kɛnɛ sigira yɔrɔ o yɔrɔ yan Ismail b'a kɛnɛ kan groupement ye baaraw minnu kɛ an karamɔgɔ Ismail sen b'a la o tuma la groupement ɲɛmɔgɔ ka n'i sen jɔ yan groupement bɛɛ tɔgɔ la ka na foli kɛ Mali sufi bɛɛ tɔgɔ la o y'a ma wajibu de ye o tuma la an bɛ Ala deli ni sirifukɛ nana a bɛna duwawu min kɛ a mɔkɛ tɔgɔ la ya Rabbi Ala k'o duwawu in jaabi an bɛɛ lajɛlen ye a t'a fɔ amina n'i m'a fɔ amina ni duwawu jaabira ne nin yɔrɔ ma y'a la o y'i yɛrɛ ka ko ye dɛ a bɛna duwawu min kɛ ya Rabbi Ala ma a bɛɛ jaabira an ye parce que an fɛn o fɛn sigilen filɛ an n'an haminakow don n'an nana nafa belebele min bɛ yan nali la k'a fɔ Alakira dɔgɔkun tɛmɛnen dɔw sir'u ɲɛla Nabilayi Isa ka ko la bi ne yɛrɛ fana tilenna ɲɛna Alakira kanu na Alakira n'o ye tiɲɛ ye ko ne nana yan de Alakira kama ka na tile baasi kɔrɔ ka tile funteni kɔrɔ ka n ka dayɔrɔ ɲuman to yen ka n ka climatiseur kɔrɔ sunɔgɔ to yen ka n ka so ɲuman to yen ka na don ɲɛgɛn kɔnɔ n tɛ deli ka don ɲɛgɛn min kɔnɔ Ala n'a y'a sɔrɔ n y'o kɛ Ala bonya kama wa Ala ne hami ye nin de ye dɛ Ala nɔgɔya wallahi i tɛ bɔ yan ka sɔrɔ Ala m'a nɔgɔya o tuma la ka Ala deli ne ni aw hamiw ya Rabbi Ala k'a bɛɛ nɔgɔya hami o min hami bɛ ne ni aw la ni ɲuman don n'a b'an ka diɲɛ dilan ka lahara dilan ya Rabbi Ala k'o nɔgɔya san wɛrɛ salon nin waati in na an ye duwawu kɛ yan ko Ala ka san wɛrɛ yira an na ka Ala deli san wɛrɛ fana nin waati kelen an ka sigi pharmacie ka ga kɔrɔ yan ka duwawu kɛ ɲɔgɔn ye Ala k'o k'an ye أعوذ بالله السميع العليم
من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آل بيته الأطهار وصحبه الأخيار وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين. دعوة إسلامية تشينا مسو على كرا أناك صدنغو أني وليو كنمبو على كشيني هنا نبارك كوبلا جلنكا نوي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. صوابا على بلو على كامبي أوما أنغا دونك أفو كوي فلاي ni haramade ni dimina ibi ka dimi manifeste akera nenniye akera panga purutilie mauba don ikaye chogo fe ko karsa diminendo o chogo ya fanala ni so jara o kanga ye ika ko ke chogo fe yele wala ma iyere ka jesu fe o kuma kira ka bangeni na foroka kene sigira ni mami ya kene ni ka ke dimi o bajira ka fo o diminendo ala kira de koro nyote mamunu mbika ala kira ka ko nyelama ulukote munu fana be nisoja yira o bayira ka fo kira ka nali bena uluma anana ni femi fana yi no ye jokunyuma yi ulula benendo ko wala ya uyere kubabuna ola nan sigira mauludu keneka kwamba ala kira ko ka ko nyelemaya akaka on galaydu kurakuraya on ni ala kira yereche sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka fo ya rasulullah e ko ibe ala fe on yerebe ala fe ala ko abe min fa ambo fe ala tana e ko ito fe ya rasulullah on fana bana ala tana bela jelena ya rasulullah amman kandi makafo on ti janayake ante shwelike ante nimi ni omanga faga anto o karaba ko faga anti ke janfanti wi anti ke namarato ye ya rasulullah ema maushuku bla foila fona kera nyumai ema maubal foila fona kera jukumai ambi ko ola sabula ala de mankutu kafo yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu alayhim al-khaba'is ko ala kira ci kunye ka konyuma onde daga mauye ko langolo ka mau ninka ulubali ka boma ola ankara moke noye alhaji ismail kulubali ambe ala deli ani tonde mbe alaka ninkene alaka ke alaka jen sorolanye ambe la jeli ka ala deli subhanahu wa ta'ala anga jamana ni kene munu sigira konna la alaka ke kishi ani basige jamana kono maoma nana ningane ay ni kene ina kala dele alaku makogla banabato alaku kene kolibato alaku son taba alaka hina ula keren kirane la anga musoroba munu ananga chogoroba munu ani ton dinma munu nu yanko alaka hinela ka ala dele subhanahu wa ta'ala tungarange alaka tungaja ula munun tay furunyine alaka furu barka mandi munun tay dengoye alaka den barka mandi munun tay jagoye alaka yirwa ka ala deli mako fitini ana kuma ba alaka nye ambela jelembolo onan sigira fanga ala kira ka kissa do fo min kan ka maw ulason ala kira e ani kira bono e no shirifu yi salawatullahi alayhi wa alihi wa sallam sabu kira somogo ko o kanga ke ko bay koy ema e magan jamana uluye uka jamana ere togoda maula fuka fo be mako saudien ka sora bete saudi de dine nyema be mimbolo no alu sheikhiye masega fatwa di nito odu moy o mona niko sera ala kira bonoma mau ka fewrujibe bangede ala kira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amodendo de ka bangeni fana be bempinyo hona doma ala da'wa islamiyya ka mauludu kenebe oma nabi foma al-hasan al-askari Sheikh Ahmad Tijani an Sheikhna hamahu Allah waliyu yatawassulu kanai alefa Hasan al-Askari alefa
o de ye ali al-hadi o fa ye muhamadul jawadi o fa ye ali rida o fa o ye musa al-kadhimi o fa ye ja'far as-sadiq o fa ye muhamadul baqir o fa ye ali zain al-abidin o fa ye sayyidina al-husaini o hasan al-askari chrétien do de baka watila chrétien murido sanji ko gela kera ale ala deli sanji nana islamu tara ala deli ke samana a khalifa min be islamu kuno do o ko ala kira mode ni manye imantung ma if moke ka mantuma ku bebe yini ga do chrétien ala ko sabla islamu tara sanji yini selike samatoni kaba ma fin sango ka fo sanga jigi o chrétien ke dun tara akele ay ala deli sana na ma ko kitie bu bolo de kira modem ko ayi ko aya ke ni gunu mi mado ko fo islamu ka bo chrétien ka bo unu ka karamo ne yɛrɛ fana bi bɔ silamɛw bɔra k'u ka ala deli sagola o ye ala deli foyi ma kɛ ka da ka duwawu bɛ jaabi ni sharti min ye o caman tɛ an b'a dɔn an karamɔgɔ ismail o caman fɔ aw ye chrétienw a k'olu ka gɛrɛ u ka ɲɛmaa bɔra min kɛ a ye a bolo kurulen kun don ala kira modin ko khalifa maslamu ka ɲɛmaa ma ko a fɔ a ye ko a bolo kurulen no fɛn min da la a k'o bɔ a tun bɛ fɛ k'i ban u y'a wɔgɔbɛ o y'a ye k'a fɔ kolokɔrɔ dɔ de tun b'a bolo a tɛgɛ kɔnɔ o bɔlen min kɛ ko a ka ala deli a ye ala deli foyi ma jaabi o kɔfɛ ala kira sallallahu alaihi wa sallam modin hasan askari a ko masakɛ ma a ko i bɛ nin kolokɔrɔ in dɔn a ko n t'a dɔn a ko nabi ɲuman karisa a ye ala ka waliyu karisa o kolo dɔ de ye nin ye n'i y'o jɔ ala ɲɛkɔrɔ k'o de kosɔn ala tun bɛ ka sanji jigin o kɔfɛ a kelen bɛ min dɔn ani ala cɛla a y'o fɔ sanji jiginna sabu ala kira activelen don a somɔgɔ ninnu na ala ka active ala kira na a somɔgɔw la kumana an bɛ ala deli subhanahu wa ta'ala karamɔgɔkɛ ye si ni kɛnɛ ala k'a di an ma jama ala ka an balo ka san wɛrɛ kɔnɔ ala subhanahu wa ta'ala kana baasi foyi k'an na shirifila tele an bɛ ala deli a jiri turuba ye seyid sharif usman madani haidara ala ka a mɛn ka silamɛw nafa sabula nin kɛnɛ in waajulu bɛna se yɔrɔ o yɔrɔ ale ka pourcentage o bɛ sɔrɔ a la o kuma ala k'an bɛn sababa ma. o tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ an'an ka sharifkɛ a seyidi sharif usman madani haidara ale nana ka na kɛnɛ in ɲɛnamaya ni dakuru ɲɛ dama damani ye an ka jɛ ko o fana ayiwa lajɛ ɲɔgɔn fɛ. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين آمين. أسلامه على فوليكو أنا على بركة دالي أم بانغ فولي نيسي أو برجلما مغو يسي نكنينكا إننا على تقوللا mɔgɔ minnu ye nin baara in kɛ ka ta organisation mɔgɔw la ka taa bila wulikajɔ n'a cɛsiribaw la u ka dɔn sarabu ye ala bolo min ka bon maa o maa ye kira ko bonya ala b'i bonya ale de y'an ka bolominɛyɔrɔ ye ka se ala ma an y'a fɔ siɲɛ caman n'an nisɔndiyara mawuludu ti foyi ye ka ala fo kɔ sabu ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ n'a ye ne ala barikada n bɛ dɔ fara aw ka hɛrɛ kan mana nin ye ala barikada de ye ka ala fo k'a fɔ a ye dafɛnw na sɔn hayirama di an ma an m'an ka da o ma i nisɔndiyara ko fɛn min nana i k'an ka nisɔndiya fana ko a tun bɛ mun kɛ a tun bɛ min kɛ i k'an k'a fo an bɛ an karamɔgɔ fana fo n'o ye bamanan ye kulubalikɛ an b'a fo bonya bi wolo bonya de la ala b'a dɔn an bɛ kɛnɛ in kan yan mago caya tɛ an ma lafiya yɛrɛ de hali n'a ye ka in lajɛ nin tɛ ka in jogo ye nka ale ka ko la ni a sɔrɔla kɛnɛya dɔ b'an na min b'an taama a tɛ k'an kɔ fiyewu o de la an nana jɔ a ka bonya barikada la denmisɛnnin min don a ye mɔgɔw bonya
a y'a yɛrɛ dɔgɔya hasidi tɛ hasidi ye hasidi de ye o dara ten a bɛ sa ten kulubali ismail hasidi tɛ a y'an bonya k'a yɛrɛ dɔgɔya maabaya de b'o kɛ n'o tɛ maaninw bɛ yen o karamɔgɔninw bɛ yen olu b'u ɲi ɲimi fo k'u sa u ka k'a ɲimi nka ni maa min ye maa bonya o b'a yira a bɔra du min kɔnɔ duba de don duba denw tɛ se ka maa dɔgɔya n'o tɛ ala b'a dɔn mawuludu kariti min b'an bolo 16 don an ma se ka taa kelen na mɛ an y'a wajibi an yɛrɛ kan dekun n'a ta bɛɛ an bɛ jɔ ale ka kɛnɛ kan ka sababu kɛ a yɛrɛ ye an bɛ min fɔ dɔrɔn ismail a sara bɛ ala de bolo maa min n'a mana jɛ i ni hɔrɔn jɛra an b'a ɲini ala fɛ mawuludu ala k'a kun cɛ hɛrɛ la a fɛn o fɛn nana kɛnɛ in kan si ni kɛnɛya ani labanko ɲuman ala k'a d'aw ma hami o hami bɛ aw la min ni ala ta bɛ bɛn mawuludu in kama ala ma wulila an ka jamana ala k'a suma balawutigiw ala ka don an n'u cɛ ala k'a wasaw kan ala k'o k'an ye kira bonya kama sɔli ala rasul n balima silamɛ cɛ n'a muso assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh n bɛ barika da ala ye o min y'a to an ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kan yani n ka don kɔrɔfɔw la kɔrɔfɔ filanan n bɛ foli kɛ ka sin alimami ma kulubali a n'a ka tɔɲɔgɔn minnu ye nin labɛn nin kɛnɛ nin labɛn nin kɛnɛ barikama basa kɛnɛ o kɛnɛ n'o kɛnɛ farala ɲɔgɔn kan k'o ɲɛsin an kuntigi muhamadu ma sallallahu alaihi wasallam o ye kɛnɛ barikama de ye maaw bɛ se ka na kɛnɛ min kan ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ni ala b'a dugawu minɛ o la olu ye ne weleli min kɛ ka se nin kɛnɛ kan o y'a jira k'a fɔ u ye fɛnba ŋaniya k'a sin ne ma fɛn min ye dugawu ye dugawu min bɛ kan ka kɛ kɛnɛ kan o tuma ne fana n bɛna dugawu kɛ k'a ɲɛsin aw kelen kelen bɛɛ ma k'a ɲini ala fɛ ala kira jaati yɛrɛ kosɔn si ni kɛnɛya labanko ɲuman a k'o di aw bɛɛ ma n b'a ɲini a fɛ nin kɛnɛ in a y'an to ye an ka se ka ɲɔgɔn ye nin kɛnɛ in kan cogo min na ɲinɛ n b'a ɲini a fɛ san wɛrɛ a k'a to an ka ɲɔgɔn ye nin kɛnɛ kelen kan hɛrɛ ni baden na n bɛ tila k'a ɲini a fɛ sankura min jɔlen filɛ nin ye a ka a kelen kelen bɛɛ sɔn a ka wasa n b'a ɲini a fɛ a ka sɔn limaniya la limaniya min n'o ye jamana kanu ye basa jamana a b'i ko muso maa o maa ne k'i bɛ muso fɛ bada i bɛ muso denw fɛ ni maa min kɛra nin jamana in fɛ a tigi bi kɛ aw fɛ a bi kɛ an bɛɛ fɛ basa anw ye jamana in den ye o tuma n b'a ɲini ala fɛ an ka diinɛ ɲɛmaaw an ka diinɛ tɔn ɲɛmaaw an ka politiki ɲɛmaaw an ka administratɛriw an ka jagokɛlaw n b'a ɲini u fɛ ala k'a bɛɛ sɔn nin limaniya la min ye u ka jamana kanu ye ɲinɛ n'o kɛra jamanadenw bɛ hinɛ ɲɔgɔn na u bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na u tin bɛ don ɲɔgɔn na ni jamanadenw gɛrɛla ɲɔgɔn na ka hinɛ ɲɔgɔn na k'u tin don ɲɔgɔn na o b'a to maa caman bɛ yen ŋaniya ɲuman tɛ minnu na k'a si jamana in ma a b'a to u bɛ siran u b'a to o kama donc nin limaniya nin hali bi ala k'o don an bɛɛ dusukun na jamana in n bɛ dugawu kɛ fana maa minnu bɛ yen n'olu de bɛ taa ka du ni bila wasa anw tɔw ka se ka lakana n b'a ɲini ala fɛ ala k'olu fana kisi ala k'u kisi ala k'u tanga maa o maa n'o ye kasara ta k'a ɲɛsin u ma wali k'a ɲɛsin nin jamana in ma n b'a ɲini ala fɛ ala kana sabati u bolo maa o maa ni hɛrɛ b'o kɔnɔ ka sin nin jamana in ma ka sin jamanadenw ma ala k'o sabati k'o kɛ waleya ye ɲinɛ n'a fɔra ko an ka alimamiba n'o ye babakale ye ko
alimamiw ka kuma jugu kan o ye ne nisɔndiya kosɛbɛ basa maa minnu ye kala kɛ olu b'a dɔn k'a fɔ waatiw kɛra ala ye jamanaw halaki k'a sɔrɔ o jogo ma se anw ta jugu la bi o kɛra nkalontigɛ suyɛni janfa nanbara ani ka bɔ min ka jugu a bɛɛ yɛrɛ ye ka bɔ k'i kun bunbun k'i sigi jama cɛ la k'a sɔrɔ ala yɛrɛ t'i dusukun na fiyewu nin jogo jugu wallahi n'an ka alimamu y'an dɛmɛ n'an sera ka nin jogo jugu ninnu yɔrɔ janyana wallahi hɛrɛ bɛ sigi jamana in kɔnɔ ala ti mɛn o tuma n bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka se ka sabali d'an ma ani limaniya d'an ma min b'a to an ni bi k'an ta ye an ni t'a kɛ ɲɛ basa maa ni n'a ser'i la o de b'i bila nin ko caman na ne ka dugawu min kun bɛ fɛ ka kɛ aw ye ani ka kɛ jamana ye o ye nin ye bismillahir rahmanir rahim اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق النصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ala ka nafalan bɔ a la awɔ ala ka kɔrɔta d'a ma ala k'a mɛn an ɲɛ sijani kɛ n'a bɛ ala bolo ala ka nɔgɔya n'a ye ala ka hamiw bɛɛ nɔgɔya ala ka garijɛgɛ ɲuman di ka barika don tɔn na ka barika don tɔn mɔgɔw la n'ala kɛra hɔrɔma ye sallallahu alaihi wasallam an bɛ masa aramani fo ka wale ɲuman dɔn ka barika da an karamɔgɔ ye an'a ka kalandenw an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn an bɛ nin kalan in daminɛ tuma min na ala y'a dɔn kira y'a dɔn mɔgɔ m'a dɔn k'a bɛ se nin ma an y'a daminɛ an bɛ mɔgɔ 60 ni kɔ bɔ k'a daminɛ ni mɔrɔkɔmɔrɔkɔ ko an bɛ minɛ karamɔgɔ kana an kalan k'anw tɛ kalan dɔn musokɔrɔbaw k'olu ta tiɲɛnen san 60 san 70 k'olu tɛ kalan dɔn ko karamɔgɔ b'a ka denmisɛnninya tiɲɛ ko k'anw mago sa ko k'a yɛrɛ mago sa dɔw b'a fɔ a ye k'anw fana b'a mago sa ko kana an tugu karamɔgɔ kɔ k'o ta ye wari ɲini dɔrɔn ye k'o bɛɛ fɔra anw ma kalan in na ye an bɛ san 20 ni kɔ bɔ nin na bi ala y'o dɔn kira y'a dɔn an tɛ foyi la ni kalan tɛ karamɔgɔ an t'a sara sɔrɔ a sara t'an bolo ala de b'a sara ni mɔgɔ mɔgɔ k'i bɛ kuranɛ sara i tɛ se k'a sara ala b'o dɔn kira b'o dɔn an taara maga bɛɛ ko ne tɛna se k'a kɛ karamɔgɔ taa ne ɲɛ da alikaba kan n ye alikaba tereke siɲɛ joli k'an ko tereke a la k'an somɔgɔ bɛɛ wele ka n balima bɛɛ wele ka silamɛ bɛɛ wele ala ni kira barika la a y'o kɛ n ye fo siɲɛ 2 fo siɲɛ 3 bɛɛ ko n tɛ se k'a kɛ ala y'a nɔgɔya n ye kira y'a nɔgɔya n ye n ye bɛɛ wele alikaba in la k'an kun da a la k'an tereke a la ka kasi a la ka yɛlɛ a la o kɛra ala ni ale sababu an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka kalandenw fo n jɛ n'a ka jama binu n'a ka jama an b'u bɛɛ fɔ k'an an ye nin dabila an ma jugu la ala y'a dɔn an ma jugu la an b'u fɔ k'i wale denmisɛnnin minnu don denmisɛnnin ma ne yɛrɛ filɛ u ye n bonya kabi ko karamɔgɔ tɛnɛmuso mɔgɔ si tɛ cɛ ni muso la ni min ma ne bonya aramata bolo n b'o barika da u ye k'o foli k'u ye ala k'a n'u sara k'u waleɲuman dɔn ala k'u ɲini fɛn d'u ma ala ka n'u ɲini fɛn t'u la ala ka n'an nabila an ɲinibaa jugu ye ala ka n'an dɛsɛ k'an jigi da an ju kan ala ka barika don u si la ka barika don u ka so kɔnɔ ka barika don u kɛwale la ka barika don an laban na ala ka labankoɲuman d'an ma n ba tɛ ne fɛ ni barika tɛ karamɔgɔ n b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn foli dan tɛ fali min na wallahi ala b'a dɔn kira b'a dɔn a bɛ n da la cogo min na a bɛ n kɔnɔ ten fo ka taa n sa fana n b'a fɛ fo ka taa n sa n'ala ye si ni kɛnɛya di fo ka taa n sa n b'a fɛ ala kana nafiki don an cɛ ni fɛn fɛn kɛra n b'a kanu ni ne ye n b'a kanu n yɛrɛ n b'a fɛ bi n b'a fɛ sini fo ka taa n sa wa kalan in so ye ala ka barika don a la ya rabbi ya ma ala ka barika don a la ala ka mɔgɔw ɲɛ bɔ an fɛ an kana ɲɛ bɔ mɔgɔ fɛ ala ka kalanden bɛ sɔn ka barika don a bɛɛ la ka u bɛɛ ɲini fɛn d'u ma ala ka denmisɛnninw ko muso d'u ma min b'u dɔn ka den d'u ma u bɛ se min kɔrɔ ala k'an ta fanga d'u ma ya rabbi ya ma an bɛ min ɲini ala fɛ ala k'o d'a ma an bɛ siran min ɲɛ diɲɛ la ala k'an kisi ka bɔ tɔɔrɔ ma duwawu caman o kɛra kɛnɛ in kɔnɔna na an bɛ allah subhanahu wa ta'ala deli duwawu minnu kɛra ala k'olu minɛ ka jamana in basigi jamana in ala k'a kanda jamanadenw ala k'u bɛn kan kelen ma haza wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh
fusa ni sanu ni wariye donga sherefe more donga ka fusa ni sanu ni wariye kemine je share boyo isense kemine je haidara yo jama be ko anga